Faransi ka kɔkanko ka minisiriso ale ye laseli dɔ bɔ bi lamisalo nin na min kɔnɔ a y'a yira ko olu ye welekan bila u ka lasigiden min bɛ Burkina Faso kɔnɔ son excellence Luc Alad. O welekan ye k'a ka na Faransi u bɛ lajɛliba dɔ kɛ. An n'u ye an ka lasigiden wele ka se ka na kuma ni ale ye ka taga an ka teriya tigɛdi ɲɔgɔnma min bɛ ani Burkina Faso cɛ. Ni o ye laseli ye min bɔra Faransi ka kɔkanko ka minisiriso fɛ. Ni laseli kelen nin kɔnɔ Faransi ka fanga ɲɛmaaw y'a yira ko nin welekan nin tɛ dantigɛ Luc Alad ka lasigidenya la Burkina Faso kɔnɔ. Luc Alad ka weleli a ka jamana kɔnɔ o bɔra bɛnbaliya min bɛ jamana fila ninnu cɛ kabini nin kɔsa ninnu na. Hakilinajigira janvier kalo tile 2 tɛmɛnen Burkina Faso lakaw ka fanga ɲɛmaaw tun y'a yira ko fo Faransi ka dankari a ka lasigiden ka baara la min bɛ Wagadugu Luc Alad. Ko sabula ale tɛ kuma ɲɔgɔnya ye tuguni olu bɛ se ka dankan la min kan nka Luc Alad bɛna to a nɔ na fo Faransi bɛna lasigiden kura sugandi tuma min na ka na Wagadugu kɔnɔ. Nin waati gwɛlɛya kelen yɛrɛ de fana kɔnɔ Burkina Faso tun ye u ka bɛnkan sɛbɛn gafe dɔ kɔrɔbɔ min bɛ olu ni Faransi cɛ ka taga sorodasi kow kan ko fo nin faragɛ jamana nin ka sorodasi jɛnkulu min sigilen don Kanbɔnsen kin kɔnɔ n'ale ye opération Sahel finitigiw ye ko olu ka walan sɛmɛ ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ. Faransi ka jamana ɲɛmaaw ko olu ye nin kuma nin lamɛn ko nin ko nin bɛna kɛ ɲani lon tɔw natara. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.